An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ni bamanankan kunnafoni wagati selen walawalali bɛna kɛ mun na aw ye Mali kɔnɔ ani a kɔkan kibaruyaw kan aw dangana. Fondation Volontaire d'Afrique ni a ɲɛmaaba ye Samba Bacili ye u ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin Mali jamana cakɛyɔrɔ dɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na kunnafonidilaw tɔgɔlaso ani Niger lasigidenso ka sanga ni coronavirus banakisɛ kɛlɛli kadaraw kɔnɔna ye nin baara in seriyara maa min fɛ Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la Ali Amidu Badini de tun bɛ a n'a ka jatala Ibrahim Kulubali an ka jan ka ɲamadali kɛ olu ka sɔrɔlenw kan. Sukaro tɔn 5, malo tɔn 5 ani sanuya matarafalanw o de taara ka di kunnafonidilaw ka soba ma n'o ye Maison de la Presse ye a Jabala la. Fondation Volontaire d'Afrique maaw ka wuli ka jɔ k'a dɔn k'a fɔ Mali kunnafonidilaw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kunnafoni ɲuman dili la jamanadenw ma coronavirus bana kun kan. An ta ye foli de ye ka tugu fondation nana ka na malo tɔn 5, sukaro tɔn 5, tɛgɛko safinɛ, tɛgɛko show ani bavette min bɛ don mɔgɔw nun na u nana min d'an ma an bɛ Maison de la Presse la a mɛnna an hakili t'a la ko mɔgɔ delila ka ɲɔgɔn na k'an ye fɔlɔ ayiwa a bonyana ma yɛrɛ de ko ye a bonyana ma an kɔni an bɛ dugawu dɔn kɛ ka fara o kan I b'a jate minɛ I yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na bana jugu min nanen don a kɛmɛ ka dugu in fɛn bɛɛ ɲɔngiri ni mɔgɔ min hakili tor'i la ka na dɛmɛ don I ma a tɛ se ka bɔ I kɔnɔ en tout cas Mali kunnafoni dilaw bɛɛ tɔgɔ la an ta ye ka bonya masigi kɛ ka dugawu don u ye ani ka fu ɲana ale bi u ye juru min don an na Ala kana bɔ an kɔnɔ ani Ala ka an dɛmɛ an fɛnɛ ka se k'u dɛmɛ cogoya min na n'u mago sera ma waati min na ka tugu bi baara min na a ye bɛ faso baara don jamana jɔ baara dɔ don. O bɔlen Maison de la Presse la Fondation Volontaire d'Afrique ma ɲɛmaaw o y'u kun da Niger lasigidenso la n'o ye ambassade du Niger ye yen fana malo tɔn 1 sukaro tɔn 1 nɔnɔ paquet 10 ani masque 500 o taara ka di Niger jamana ma ɲɛmaaw ma a kɛlen kɔ k'a ka nisɔndiya yira waleɲumandɔn foli kɛra Niger lasigiden fɛ ka ɲɛsin Fondation Volontaire d'Afrique maaw ma ko bawo ka ni waleɲuman ko na kɛ sabu ye ka dɛmɛ don Niger jamanadenw ma n'an k'o ma ko bororo n'olu ma se k'u ka jamanaw lasɔrɔ ka sabu kɛ frontières datuguli ye coronavirus bana kama maa 400 hakɛ. Niger ta mun filɛ nin ye an tun nana ka na centre de santé équipement fila an min'o di Niger ma pour que yɔrɔ mun na courant tɛ yɔrɔ centre de santé mun na solaire ka se ka u la fonctionner o solaire kelen de fana b'a to laboratoire bɛ fonctionner u b'u yɛrɛ ka ji dilan tɛgɛko ji a bɛ dilan ni ji dɔrɔn ani kɔgɔ comme ça u tɛ alcool ko san alcool bɛɛ bɛ alcool sɔngɔ dɔn a ka ca o bɔlen kɔ a la an y'a décidé fana ka masque dilan localement ani Alpha de ye mɔgɔ min ye créateur do bɛɛ b'a dɔn donc a bɛna 20 000 masques di o fana bɔlen kɔ a la an bɛna fɛngɛ di kit lavage de main an b'o 100 di ani gel mun bɛ gel carton 100 o fana bɔlen kɔ a la an bɛna télémédecine kiti o bɛna di dɔgɔtɔrɔw ma. Fondation Volontaire d'Afrique ma ɲɛmaaw ko kɛlen don ka wulikajɔw boloda baara ɲɔgɔnya nasira fɛ dɛmɛ bɛ se kɛ cogo min na ni ka ɲɛsin Niger jamana ma coronavirus bana kɛlɛli kadara la. hali bi ani Fondation Volontaire d'Afrique mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn bolo Maison de la Presse tɛmɛnen kɔfɛ ani ambassade du Niger u y'u kunda Mali sage-femme ka jɛkuluba kan ani Centre Nelson Mandela ka taa se FENASCOM ma ni ka taa ŋaniya yira kɛ olu fana ye hali bi Ali Amidu Badini a n'a ka jatala Ibrahim Kulubali de tun bɛ an ka sɔrɔliw ɲamada. N'a ma ɲɛ k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔw de jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamanadenw ka kɛnɛya sabatili la ani coronavirus bana kɛlɛli la Fondation Volontaire d'Afrique ma ɲinɛ Mali sage-femme kɔ ani dɔgɔtɔrɔw ka jɛkuluba mun bɛ n'an k'o ma ko Fédération nationale des associations de santé communautaire du Mali donbolo taara ka d'olu fana ma balo la sanuya ani kɛnɛya minɛnw na cogo min na coronavirus bɛ se kɛlɛ Mali jamana kɔnɔ. Depuis bana in nana Mali kɔnɔ yan nɔ bɛɛ de wulilen bɛ k'i jɔ ka gouvernement dɛmɛ an bɛ se ka kunbɛn k'a kɛlɛ cogo min na
gouvernement ye ladilikan dɔw fɔ an ye k'a fɔ an k'olu bato n'an b'o fɔ tubabukan ko mesure barrière o ladilikan ninnu olu batoli o bɛ fɛn damadɔ de laɲini tant que o fɛn damadɔ t'i bolo a batoli ka gɛlɛn min yɛrɛ bɛ anw nun da la nin ye o ye masque ye n'i y'a ye i bɛ ladilikan nin bato fɔlɔ o y'a sɔrɔ masque b'i bolo min ye tigɛko ye safunɛ na o b'a sɔrɔ tigɛko minɛn b'i bolo ji b'i bolo safunɛ b'i bolo o n'a ɲɔgɔnna caman donc ni fondation volontaire d'Afrique nana ka na di an ma bi a b'a to anw bɛ boliboli min na ka se ka population n'o ye jamanadenw ye k'u lataa nin ladilikan ninnu batoli fɛ a b'an fana jafarinya k'o kɛ parce que n'i y'a ye u b'a labato o kɔrɔ ye k'a fɔ a labatoli minɛn de b'u bolo n'o minɛn dɔ dira an ma an bɛ fondation fo la kosɛbɛ. Fondation volontaire d'Afrique maaw ka tile baaraw kuncɛ la centre Nelson Mandela la ni ye n den marayɔrɔ ye denmisɛnnin minnu bɛ yen nin waati la o ye maa 53 ye malo tɔni 2 sukaro tɔni 1 tɛgɛkonaw ani minɛn caman wɛrɛ o de taara ka di yen nɔ. Ne tɛ Madame Keita fɛnɛ fo n bɛ Madame Keita fa n'a ba de fo parce que anw bɛ boli yan ça fait 5 ans maintenant Madame Keita fa n'a ba ka dumuni bɛ don anw ɲɛ chaque vendredi denmisɛnninw ye chaque vendredi bon an bɛ mois de carême de la sisan wula o wula u ka mɔni de bɛna di suntigɛ n ka personnel bɛɛ ka suntigɛ la parce que a se tɛ ne ye olu de jɔlen don personnel bɛɛ ka suntigɛ kɔrɔ juma o juma denmisɛnninw ka dumuni bɛ na a ma kɔ tigɛ depuis an donna fan filɛ yɔrɔ min bi donc Madame Keita ka foli tɛ ne bolo olu de ka foli bɛ ne bolo vraiment a sababu nana ni mɔgɔ minnu fɛnɛ ye an b'u fo bi kosɛbɛ ne yɛrɛ content na an ɲɛ bɛ denmisɛnninw na u bɛɛ content don an bɛ fama ka ni ɲɔgɔn sɔrɔ yan dɛ an bɛ malo sɔrɔ an bɛ sukaro sɔrɔ mais mɔgɔ si tɛ se ka bila i kun na sunkalo la an bɛ taa nin fɛn ninnu di denmisɛnninw ma parce que pour eux denmisɛnninw tɛ sun u mago tɛ nin fɛn ninnu na alors que an b'an ka san dotation de ta sunkalo kɔnɔna la k'a bila. Ko waleɲuman ni foli ka kan fɛn min ye waleɲuman dɔn jɔnjɔn ye n'an k'o ma ko attestation de reconnaissance o fana taara yen ni ka di fondation volontaire d'Afrique ma ka ɲɔgɔn dɛmɛ wale kadira la kɛrɛnkɛrɛnya ma a ma ɲɛma n'o ye Sanba Bacili ye. Depuis Covid-19 in kɛlɛ daminɛna an ka jamana fɛ an fana y'a lajɛ an ka niveau la an bɛ se ka mun de kɛ donc o hokumu kɔnɔna de la an y'a décidé ka non seulement ka sensibilisation kɛ population yɔrɔ la k'u la faamuya ko bana in ye tiɲɛ ye ka yiru la bana in bɛ kunbɛn cogo min mais an y'a décidé fana k'a lajɛ an bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛw wele cogo min k'u dɛmɛ donc u bɛ se ka dɛmɛ ni fɛn minnu ye pour que nin wagati gɛlɛn in a ka tɛmɛ nɔgɔya la dɔɔni u bolo parce que a b'a dɔn cogo min a man nɔgɔ hali se bɛ minnu ye a man nɔgɔ kuma tɛ ni se tɛ minnu ye donc o hukumu kɔnɔna la fondation volontaire d'Afrique n'o président tɔgɔ Sanba Bacili o y'an ka wele jaabi donc aw yɛrɛ y'a ye tout à l'heure centre directrice y'a fɔ donc a y'an ka wele jaabi ka dɔn camanba di an ka citoyen responsable ma pour que an ka di population ma u bɛ dɛmɛ cogo min donc o dɔn kun fɔlɔ de filɛ nin ye yan centre Nelson Mandela la kun tɔw bɛ na kɛ yɔrɔ wɛrɛw la ani volontaire d'Afrique mɔgɔw bɛ na taa yen don nataw la ni ala ni kira sɔnnama k'olu fana di. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko fondation volontaire d'Afrique maaw ka nin wulikajɔ a bɛ don kadira min kɔnɔ o de ye coronavirus bana kɛlɛli ye wa wulikajɔ caman bolo dalen bɛ u fɛ don nataw la cogo min na jamana faamaw bɛ se dɛmɛ u ka don o don baara la yaasa coronavirus bana bɛ se kɛlɛ Mali jamana kɔnɔ cogo min na. Fondation volontaire d'Afrique ɲɛmaaba ni o ye Sanba Bacili ye a ye dantigɛli min sɔrɔ ka kɛ u ka nin baarabolodalen siratigɛw kan an ka jɛ an ka ɲamadali kɛ Ali Amidou Badini ani Ibrahim Kulubali ka kuma galamani na. Laɲini mun b'an fɛ depuis sɔgɔma in na o ye ka bana mun wulila diɲɛ bɛɛ kɔnɔ ka dɛmɛ kɛ pour que ka se ka bana in kunbɛn an y'a daminɛ sɔgɔmada in na ni journalistes ye olu minnu bɛ mɔgɔw ladɔnniya ni kunnafoli ye an ye dɔn dɔ k'olu ma o kɛra masques ni gels ni tɛgɛkolan ye ani aussi dumuni parce que nin bana in nana ni fɛn min mɔgɔw tɛ k'u ka activité kɛ donc n'u tɛ ka activité kɛ u tɛ ka sɔrɔ kɛ donc ni sɔrɔ tɛ ka kɛ dumuni ninnu o ye wajibi de donc an y'a daminɛ ni ye après an bɔra yen an taara Niger ambassadeur bara parce que dɔgɔkun tɛmɛnen ne ye kan bila n ko n bɛna $500,000 di jamana ta ma o bɛ bɛn $50,000 jamana o jamana Afrique de l'Ouest jamana mais n tilara ka 2 fara kan parce que n bɛ baara kɛ Rwanda ni Ethiopie olu fana y'u kan bila ma
ye wari di Afrique de l'Ouest ma ma fɛn d'anw ma donc nye olu fila fara kan olu fana fila nye $50,000 d'u ma n'o farala ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ $100,000 ye donc o dɔn ye mun de b'o kɔnɔ dugu dɔw la équipement de bɛ centre de santé pour que ka se ka centre de santé équipé ni courant ye ani dɔgɔtɔrɔso minɛnw mun bɛ dɔgɔtɔrɔw bila u bɛ se k'u ka baara kɛ fɛrɛ la o fana kɔfɛ masques b'a la 20,000 masques ba 20 ani tɛgɛkolan ani gel donc an y'o o dɔn de kɛ donc an bɔra Niger la an nana Niger ambassade la an taara sage-femme ka association na an y'olu dɛmɛ ni ji fɛn na ji saniya la parce que ni denmisɛnninw wolola se tɛ bɛɛ ye ka taa o minéral san donc ni ji saniya nin bɛ microbe bɛɛ faga donc i bɛ ji k'a kɔnɔ dɔrɔn k'a tourner microbe fɛn fɛn bɛ a b'a faga donc c'est ni denmisɛnninw wolola se tɛ bɛɛ ye ka o minéral san an y'olu d'u ma ani masque ni gelu ni tɛgɛkolan an bɔra yen an taara centre de santé ka association ma parce que n'i y'a mɛn nin kɛlɛ bi c'est personnel de santé de b'a à première ligne na bon an ye masque ni tɛgɛkolan ni minan caman d'olu fana ma bon an nana a kun cɛ yan bi an bɛ yɔrɔ min na bi centre Nelson Mandela o ye yɔrɔ ye denmisɛnninw bɛ mara yɔrɔ min denmisɛnninw minnu ba bɛ kaso la ou bien denmisɛnninw minnu baw y'u to yen ou bien minnu baw sara bon denmisɛnnin 50 ɲɔgɔnna bɛ yan bon ni centre de b'u balo olu de b'u ka école ko kɛ olu de b'u furakɛ donc an nana dumuni ji saniyalan ani équipement wɛrɛ k'o d'u ma pour que u bɛ se k'u ka baara nɔgɔya cogo min bon an b'a da u ma an selen yan u ko ma ko déplacement ka gɛlɛn u ma donc an bɛna tricycle d'u ma mun bɛ se ka denmisɛnnin 6 ta ka se ka taa kasobonbon la ka t'u baw ye o bɔlen kɔfɛ a la an bɛ fɛ ka baara kɛɲɔgɔnya dɔ bila ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ buru ni nɔnɔ d'u ma pour que u ka se ka denmisɛnninw balo o kɔni an b'o kɛ kuda ye tant que ne yɛrɛ bɛ balolen. Falajɛ Garabali ye tasumako kasara dɔ sɔrɔ ka bɛn ni tarata tɛmɛnen na avril kalo tile 28 Mali jamanaden minnu ye u sigiyɔrɔ bila ka bɔ jamana camancɛ yan fan fɛ ka sababu kɛ mankan ye o jamanaden fanba caman sigiyɔrɔ bɛnna Falajɛ Garabali de ma o kadara kɔnɔ jɛkulu min bɛ wele ko Mouvement Baguineuso ani Guina Dogon International u ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin ni yɔrɔ kofɔlen maaw ma ka bɛn ni juma tɛmɛnen na ye Falajɛ Garabali la Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la baara in sereyara Amadu Kamara de fɛ a n'a ka jatala Ablaye Sogodogo an ka jɛ an ka ɲamadali kɛ u ka sɔrɔlenw fɛ. Ko ni degun ye I maanifin ɲɔgɔn sɔrɔ a ka kan I seko ye fɛn min ye dɛmɛna ka ɲɛsin a ma I ka se k'o k'a ye bawo a bi fɔ ko dɛmɛ k'a jɔyɔrɔ ka bon alisilamɛya la dakuruɲɛ kelen bunahadamadenya yɛrɛ tabiya la o kadara kɔnɔna na Mouvement Baguineuso ale ni Guinée Dogon International u y'a kanu ka wuli ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maa minnu ni Ala ye lajarabili s'u ma ni tasuma jeni ye n'u sigiyɔrɔ tun bɛnnen bɛ Falajɛ Garabali ma k'i bolo fa k'a tɔn k'a ɲɛsin u ma. Bi an sera kɛnɛ kan yan ko wɛrɛ tɛ an balima minnu bɛ Garabali la u ye degun de sɔrɔ tasuma de donna u kan tasuma donna u kan a ye tiɲɛni kɛ tiɲɛni barika bonyana minnu bɛ nin Garabali na bagan sugu de don bagan sugu mun don a ɲɔgɔnna ka dɔgɔ an ka farafinna taabolo kan yan donc tasuma nana ka taa ni u ka minɛnw ye parce que u sigiyɔrɔ bɛnnen don yan yɔrɔ de ma u bolofɛnw taara u ka jagofɛnw taara u ka baganw taara u ka fɛn bɛɛ de taara donc an kɔni y'a lajɛ k'an bɛna dɛmɛ lase u ma anw Mouvement Baguineuso ani Guina Dogon International donc an natɔla an ye fɛn mun sɔrɔ a kɔni ka dɔgɔ fɛn bɛrɛ tɛ nka ni Ala y'a latigɛ an bɛ fɛn wɛrɛ ɲini ka fara kan an se bɛrɛ t'an ye nka seni mun b'an bolo o y'an permettre ka na ni malo tonne 2 sukɔrɔ tonne 1 tulo litiri 100 ani musakanin dɔ an y'o da o kan ka na an balima ninnu ɲɛji cɛ n'a ye a cɛman n'a musoman n'a a denmisɛnw. Maa minnu garisɛgɛ donna nin dɛmɛ in na u kɛlen kɔ ka nin dɛmɛba in sɔrɔ ka bɔ Mouvement Baguineuso ale ni groupe Guinée Dogon International maaw la u nisɔndiyalen foli ni barikada ni waleɲumandɔn kɛ u ye. O diyara an ye
sisan jɔnjɛ ninnu nana bon an ka amɛnjine ninnu nana arjɛɲante ninnu olu fana nana ginan dɔgɔ ninnu fana olu nana nin bɛɛ nana ka dɛmɛ di an ma an tɛ olu sara dɛ ani ce ala ani ce olu ani ce ala ka olu sara an tɛ ka olu sara dɛ ala ka arjɛɲɛ sara ye ala ka arjɛɲɛ sara ye ala ka laban ɲuman d'a ma ala ka an bɛn kelen ma ala ka laban ɲuman di an ma ani ce ani baraji mɔgɔ o mɔgɔ nana yan an kɔnɔbɔli an ma mɔgɔ si olu ma bɛɛ ani ce ani baraji poli tɛ da min na ala ka olu sara ani ce ani baraji. Amidu Jimde n'ale ye wasaden kura ye ni ale ye mouvement Baginiso ɲɛmaaba ye a ka dantigɛliw la a y'a jira k'a fɔ ko nin waleya in nin ye olu ma wajibi ye bawo degun ni gwɛlɛya ye maa minnu sɔrɔ olu somɔgɔw don. N'a kɛra fɛn a diyara an ye a diyara n t'a dɔn mɔgɔ min y'a digi mɔgɔ kelen jumɛn de y'a digi na n b'o fɔ kosɛbɛ ne kɔni ye fɛnw ye depuis ko in kɛra ne bɛ boli la ne ko association tɛ ne bolo dɛ ne y'a ye n balimaw don n sigiɲɔgɔnw don n y'a bɛ tɔɔrɔ la n bɔra du kɔnɔ n nana bɛn n'a ye o ka fɛn bɛɛ de tiɲɛna ne ko bɛɛ k'an dɛmɛ n ko an bɛ jin dɔ ten wa n ko sedi nantuma n ko n'u tabilu fɛn ka n'u togo n ko o kana o balimaw lajɛ o kana an dɛmɛ ala n'ala kira kama ne yɛrɛ bɛ boli la n se ye min ye n y'a kɛ n'i y'a mɛn i b'a fɔ ko mɔgɔ kan'i dɛmɛ i ka fɛn wara faga la i y'a sɔrɔ a kunkolo bɛ yɛrɛ bolo ne se ye min ye ne yɛrɛ y'o kɛ hali sisan dɔgɔnɔ dɛgɛ de bɛ n bolo n kun b'o de dilan i y'a ye donc n nana ni o ye ne se ye ko i bɛ ka wala i bɛ ka kanubaga jɔn de filɛ nin ye ni wete kɛra tɔɔrɔma kelen tɛ falajɛ solola mɔgɔ min bɛ mɔgɔ labɔ o de ye ne parce que ne b'a fɔ n balima ma ni wete sera a ye bɔ wariko tɛ n tɛ association na ne yɛrɛ de bɛ mɔgɔw ɲini n b'a fɔ mobili bɛ min ne bɛ taa ni mɔgɔw ka mɔgɔw wete solola yan kiliniki da la ne ko k'a bɛ jɛnɛba yugu feerela bɛɛ bɛ ne dɔn an y'o dɛmɛ de kɛ n b'a fɔ Aminata ye n b'a fɔ musow ka fɛnkɛ ye ministre ye o ye min kɛ sisan n t'a dɔn mɔgɔ kelen min y'a di hali sisan u k'an dɛmɛ caman kɛra hali sisan u ka caman kɛ. Hakili jiginna an b'a yira o la k'a fɔ ko mouvement Baginiso ale ni groupe Jinadogon International maaw u y'u bolo fa ka dɛmɛ min ta ka ɲɛsin nin maa kofɔlenw ma ni tasuma kɛra u garisɛgɛ ye lajarabili la o dɛmɛw kɛra sukaro tɔni 1 malo tɔni 2 ale ni tulu bidon litiri 100 ni ka fara nafolomugu dɔ kan k'o ɲɛsin u ma wasa u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ n'o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin waati gɛlɛman ninnu na. O de fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni sɔrɔlenw kan Musa Fɔnba ale ka ɲininenw don. Tunisie jamana coronavirus bana bɛ maa min na a ka ca maa 40 ani maa 1 vara nka Tunisie lapitaninso la labɛnw bɛ senna ka sabu kɛ subahana manjinw bɛ ka fara maaninfinw kan ka coronavirus bana kɛlɛ orobo subahana manjin lalen do min bisimilala Tunisie lapitaninso dɔ la a n'a baarakɛlaw dɛmɛ munumunu zalo la banabaatɔw ni ɲɔgɔn cɛ orobo yɛrɛ giriya kilogramu 10 la do a kunnama maaninfin kunnama do mɛtiri 140 jabarani bɛɛ la n'o ye écran ye ani jatala kamera manganbɔla fɛnɛ b'a la haut-parleur ani maaninfin yɛrɛ farila funteni jateminɛla thermomètre a bɛ taama i ko maaninfin bɛ taama cogo min maa min b'a dajuru ngazalon ka taa a dɔngɔfa fɛ ka to fangaja fɛ o kungolo jabɛ jabarani fɛnɛ na o b'i ye kɛnɛya tigilama minnu bɛ lapitaninso la olu y'a yira k'a fɔ nin worobo in ni subahana mansin do ko RDD2 a n'a kɛ sababu ye ka ŋwɛninba bɔ olu sen la olu minnu bɛ munumunu zalo la coronavirus banabaatɔw ni ɲɔgɔn cɛ kuma bɛɛ coronavirus bana bɛ se ka olu kɛnɛya tigilamaw lasɔrɔ u bɛ farati danga la o kuma na nin mansin ma fɛn min bɛna munumunu zalo kɛ olu nɔ na banabaatɔw ni ɲɔgɔn cɛ tiɲɛ do olu sigin bɛ a ka k'a fɔ banabaatɔ furakɛtɔ u yɛrɛ bɛ se ka bana u donna o ka kɛnɛya baara la nka ni nɔgɔya sira wɛrɛ sira ka sɔrɔ min bɛ kɛ sababu ye k'olu ni kisi ko laɲini y'o ye o kumana banabaatɔw dalen ka se ka taa u ka kunnafoniw bɛɛ lajɛlen lɔtɔmɔ ka ɲininkali tɛnku u la u ka se ka jaabili kɛ u fari la bana bɛ cogo bɛɛ yɔrɔ jumɛn bɛ k'u degun o bɛɛ lajɛlen kunnafoniw bɛ sɔrɔ subahana mansin in fɛ ka sɔrɔ kɛnɛya tigilama tɛ a kɔrɔ. Camerounenkaw ka fanga sinamatɔ ɲɛma min kun y'a jira k'a fɔ a ma jɛn ni jamana ɲɛma Paul Biya ka sigili ye n'o nisɔngoya taama senfɛ a n'a kanuba caman minɛna k'u datugu ni kɔsada in n'a bilara Maurice Kamto
a kuma fɛ k'a ŋaniya jira kɛ ni kɛnɛya minɛnw dili ye Kameruni ɲamana kɔnɔ. Kameruni fanga y'a jira k'a fɔ banbi kɛ a ka dɛmɛ la ka sabu kɛ a yɛrɛ bɛ jɛkulu min kunna n'a tɔgɔla jɛkulu don ko Association Survie Cameroun, ko jɛkulu lakodɔnnen tɛ Cameroun sariya fɛ. O kuma na a tɛ se ka minan di. Maurice Kamto a ka jɛkulu kun bɛna dɛmɛ min kɛ kɛnɛya minɛnw na coronavirus bana kɛlɛli nasira kan nun datugula masiki badan o ye maa nanama sumanenw da ye jamana kɔnɔ. Nka minnu bɛ kɛnɛyasow kɔnɔ kɛnɛya tigilamaw la olu ka nun datugula fɛnɛ ni kɛnɛmamaw ta tɛ kelen ye. O ye 6,800 ye. Sɛgɛsɛgɛlikɛ mina yɛrɛ min bɛ wele ko testi o 950 nka Cameroun fanga bana dɛmɛ in na. O de kosɔn Maurice Kamto ka babu sentigi Olivier Bidou y'a yira k'a fɔ nin ye ɲigirɔ gwɛlɛya da ye fanga fɛ. Nin kuma in ye dɛmɛ kuma ye. Bɛɛ mago bɛ dɛmɛ na bi. Hali minnu ye setigi jamanaw ye olu bɛ ka dɛmɛ ɲini ka ɲɔgɔn dɛmɛ. N'a fɔra ko e ka jamanaden dɔ b'a fɛ k'e dɛmɛ k'e ka jamanadenw kisi bana dɔ tɔɔrɔ ma, e k'a fɔ ko dɛmɛ tɛ bisimila ko politikikɛla dan b'a yɛrɛ ye ko ɲigirɔ gwɛlɛya da don. Ko nka ko fɔ fanga k'a dɔn k'a fɔ Maurice Kamto ka dɛmɛ min ɲɛsin bɛ jamanadenw ma ko foyi tɛna se k'a dansira la ko a na se a da la. Camerouninkaw ka minisiri min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma o y'a yira k'a fɔ Maurice Kamto a ka jɛkulu n'o ye Association Survie Cameroun ye jɛkulu lakodɔnnen tɛ Cameroun sariya fɛ. O kumana sariya min kan ka boli jamanadenw ka maa man ka bɔ maa la o boli tɔ. Ko nɔn tɛ k'a kelen tɛ dɛmɛnkɛla ye. Dɔw ye dɛmɛ kɛ kɔsada in na. U tɛmɛna ni jamana ɲɛmayaso ka jɛkulu sigilenw de ye k'u ka dɛmɛ in kɛ. O de laɲininen don. Paul Biya ye jɛkulu minnu sigi n'olu n'u dulonnen don kɛnɛyako minisiriso la. Wale kelen bilankɔrɔmugu min bɛ wele ko Fonds Spécial de Solidarité Nationale tɛmɛ bɛ se ka kɛ nin bɛɛ fɛ. Ko nɔn tɛ siman dilayɔrɔba min bɛ Camerouninkaw fɛ yen n'o ye Nigeriyakaw ka waritigiba Aliko Dangote ka siman dilayɔrɔ ye k'o ye ŋaniya jira kɛ sɛfawari 1,000,000 mina k'a ta ka nin Cameroun fanga na coronavirus bana kɛlɛli nasira kan. Congo Kinshasa faba Kinshasa kaso n'o ye surasiw ka kaso ye. Coronavirus bana yera maa 41 de la ye. Wa juma yɛrɛ fana jirala k'a fɔ coronavirus bana poyira Congo Kinshasa ganya ka yanfa fɛ. Marabolo la marabolo min bɛ wele ko Nord Kivu maa 70 ani maa 2 ɲɔgɔn na alamusa o de farala coronavirus banabaatɔ kan 71 bɛɛ lajɛlen ye faba Kinshasakaw ye. Kelen ye Kasindika ye Nord Kivu mara la Uganda ni Congo Kinshasa danjɛ la. Nka jirala k'a fɔ kabini mars kalo tile 10 ni coronavirus bana poyira Congo Kinshasa coronavirus banabaatɔ tile kelen kɔnɔ maa kun ma deli ka juguya ka nin bɔ. Ndolokaw fɛ surasiya kaso min bɛ yen maa 41 de ye ye kɛnɛya minisiri ka fɔ la wa hali bi ko sɛgɛsɛgɛli bɛ senna surasiya kaso in kɔnɔ ka sabu kɛ u yɛrɛ sigi b'a kan k'a fɔ a bɛ sɔn ka caya ni 41 in ye. U ko ko coronavirus donni musolaka dɔ de y'a sababuya. Musolaka min nanen kun don ni dumuni ye ka di a limana dɔ ma min datugun bɛ a n'a kɛ ɲankuma coronavirus bɛ o musolaka la n'o n'a donna kaso la. Jamana ɲɛmaw ye a lajɛ ka labɛn dɔw sabati kaso kɔnɔ n'a ma ɲa k'a fɔ Congo Kinshasa kaso jɛlen tɛ ka sabu kɛ a kan ka maa hakɛ min da sariya kɔnɔ camanba de yɛlɛn bɛ o kan. O kumana kaso yɛrɛ dukɛnɛ de labɛn bɛ ka guwaw de turu sa min bɛ se k'a to kasodenw sɔsɔlen bɛ se bɔ ɲɔgɔn kan. Wa Congo Kinshasa maa ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ u ye maa 1,200 de labila kabini coronavirus banako daminɛna Congo Kinshasa ka sabu kɛ n'a tora ka don kasodenw du la kunbɛcogo tɛna ye a la. O kumana yafa kɛra dɔw ma k'olu labila. Mɛ kalo tile gale o ye diɲɛ baarakɛlaw tɔgɔla don gɛrɛngɛrɛnnen ye nka nin sen in da a kɛra sojuw de la. Wale kelen k'i to i ka so kɔnɔ k'i kun bɔ fenêtre fɛ k'i ka co ci n'o tɛ défilé ma yerɔ nisɔngoya taama ma yerɔ. Faransikaw fɛ yen ka bɛn ni juma mɛ kalo tile gale ye baarakɛlaw ka lafasajɛkuluw ye ɲɔgɔn sɔrɔ réseaux sociaux de kan n'o ye kunnafoni sɔrɔ sira kuraw ye ka sabu kɛ Faransi fanga kɛmɛ k'a jira k'a fɔ bɛɛ ka to soju la. O de y'a to Emmanuel Macron yɛrɛ kɛlen ka kuma ta a ye baarakɛlaw ka lafasajɛkuluw minnu mɛnɛ ni kuma duman ye k'a jira k'a fɔ u ka cɛsiri baw ani u ka baarabaw ɲɔgɔn dɛmɛ na sira kan baarakɛlaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ k'o kɛmɛ ka nɔba bɔ bi.
nka u ma bali ka bɛn ni mɛkalo tile galen ye baarakɛlaw ka lapasajɛkulu dɔw ye a jira k'a fɔ laɲiniw bɛ olu la minnu kan ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔw kan ka kɛ fana wa u bi segin a kan hali n'u tɛ se ka nisɔngoya taama kɛ u b'a fɔ jamanadenw k'a dɔn jamana ɲɛmɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ u ka kɛta don u baarakɛlaw ye ko barisabu ka d'a kan ko coronavirus bana nako min ye nin ye ka na ko bɛɛ lajɛlen nɔɔni olu baarakɛlaw ka lapasajɛkulu tɔnden dɔw bɛ yen minnu bɛ a bilennen kɔnɔ bi u kun ka laɲini dɔ kun don don dɛmɛnenw na k'a fɔ tɔrɔmɔɲɔ dɔw ka jɔ u ye ka sabu kɛ olu bɛ farati danga la wa k'o farati na bɛ jɔ bi o bɛ se ka jateminɛ kɛnɛya tigilamɔgɔw ye. Corée du Nord jamana ɲɛma Kim Jong-un denmisɛnnin jɛma gɛnni min man ka kun zuman bɛ ni caman gɛnkunbɛ k'a jira k'a fɔ a tɛ bolo ɲuman kan n'a tɛna ye nimakara la ko bawo k'an wuperela ko wuperasiyɔn ma kɛ ɲafɛn ye k'a bɛ saya ni balo cɛ a sigiɲɔgɔn jamana n'o ye Corée du Sud ye wale kelen ani min digɛra ka bɔ ɲɔgɔn na o jamana ɲɛma Moon Jae-in ka baabu sendege kun y'a jira k'a fɔ olu dɔnyɔrɔ ye min ye u sigiɲɔgɔn jamana ɲɛma Kim Jong-un ka ko la o ye k'a fɔ baasi foyi tɛ a ni la o y'olu ka dɔnda ye Kim Jong-un yɛrɛ nana bɔ k'i jɔ caba k'a yira k'a fɔ fɛn tɛ la a yebaliya avril kalo tile 15 a mɔkɛ Kim Il-sung ka bangeni ɲaɲaniw kɛnɛ ka o min ye Corée du Nord yɛrɛ fanga tu tigɛ o de kun kɛra sababu ye maa caman ka jira k'a fɔ a tɛna ye bolo ɲuman kan Corée du Nord kaw ka jamana ɲɛma denmisɛnnin jɛmagwɛni Kim Jong-un a ka kɛnɛya ko o bɛ gundo la ka sabu kɛ Corée du Nord yɛrɛ ka fɛn caman bɛ o bɛ gundo la o dogon bɛ diɲɛ selekɛnɛ ni setigi jamanaw la nazaraw wa a bɛ fɔ fɛn min ma ko hadamadenya hakɛ o t'u ka koba ye wale kelen diɲɛ selekɛnɛ ni setigi jamanaw b'a fɛ hakɛw minnu ka ye jamanadenw bolo i n'a fɔ bajanbilaya o tɛ Corée du Nord o tɛmɛnen kɔ Corée du Nord yɛrɛ an y'a fɔ nka ka fɛn caman bɛ gundo la san 2011 Kim Jong-un denmisɛnnin jɛmagwɛni min bɛ fanga na bi a fa ka fatuli la n'o ye Kim Jong-il ye tile fila de kɛra fa salen kɔ kɔrɔfɔ ka sɔrɔ ka mɛn bɛɛ y'i daden a ka jamana kɔnɔ san 2014 fana Kim Jong-un nanen a fa Kim Jong-il nɔ na a balala ka tunu ka dɔgɔkun 6 de kɛ a mankan di mɛn fan si fɛ a sina ka bala ka poyi maaw ɲɛ bɛ bere l'a bolo a bɛ ka sengelenze ko a senkuru yanba kun operela ka bana dɔ bɔ ye o fɛnɛ cunna maaw kan o de y'a to ni Corée du Nord kaw ka jamana ɲɛma denmisɛnnin jɛmagwɛni mankan sumana bɛɛ n'a ma ɲa ko a yɛrɛ ye farisogotigi ye setigi jamanaw minnu n'a tɛ hakilina kelen na olu dɔw bi to ka bi ka bisigi daminɛ a kunga Amerikikaw fɛ Barack Obama ka fanga ɲini dɔ demokratilakaw maa min bɛ sɔn ka kɛ u ka cɛbɔ ye jamanakuntigisigi kalata la k'i kwada jamana ɲɛma Donald Trump ko a la Joe Biden na Barack Obama yɛrɛ u ka danaya yɛrɛ bɛ maa min kan yɛrɛ Joe Biden don u ka fanga ɲini dɔ kɔnɔ a bɛ dɔgɔkun damadɔ bɔ Joe Biden tɔgɔ bɛ ka fɔ fɛn dɔ la musalaka dɔ de y'a yira k'a fɔ a ye tulonkɛ dajira ale la san 1993 tuma min na ni sénateur kun don wasaden ale kun ye a jɛɲɔgɔn ye wasabulo kɔnɔ man yɛrɛ a si bɛ san 56 la musolaka Joe Biden na si bɛ san 70 ani san 7 na bi a ko san 1993 Joe Biden u fila fɛrɛlen wasabulo kɔnɔ k'a y'a ɲini k'a bɛ jakuma ni jɛcɛ ale la ale bɛ taa bala ko la tuma min a y'a sɔrɔ a y'ale fɛrɛ koko la ka ban ko fɔ a ka tulonkɛ dajira ale la a ko Washington yɛrɛ n'o ye Ameriki duguba ye o lakanaso la k'a taara a ka nisɔngoya jira yen ka ban Joe Biden gɛnkun bɛ k'i da k'i bonbo ye ko in kan a kun t'a fɛ ka kuma k'a sabu ka kɛrɛfɛmɔgɔw kun bɛ k'a lapasa nka a nana se yɔrɔ dɔ la maa bɛ maa la o dɔw y'a yira k'a fɔ n'i y'a ye a tɛ ka kuma a nɔ n'a ye n'a ma ɲa k'a fɔ a mago bɛ fanga de la Ameriki juma don sa a y'a jira k'a fɔ musolaka in danganiya o danganiya bɛ a bolo seere o seere ma na k'a bolo fan o fan fɛ a k'a bɛɛ lajɛlen wɔgɔ bɛ ka na n'a ye a ma deli ka kɛ don si da kelen k'a fɔ k'ale ye tulonkɛ dajira musolaka in na a ko wa ale ni mama bɛɛ a kan fana k'a fɔ ko tɛmɛna ale n'i cɛ k'a ye wari d'i ma k'i daminɛ a ye tɛgɛnɔbila kɛ bɛnkan sɛbɛn dɔ la k'i ye wari minɛ k'i kan'o gundo bɔrɔtɔ bilen accordé confidentialité a k'o fɛnɛ tɛ yen a ko musolaka a bolomadan bɛ fɛn o fɛn kan a k'a bɛɛ lajɛlen wɔgɔ bɛ ka bɔ n'a ye Joe Biden yɛrɛ ani maa minnu jɛra baara mɔ nin kuma in na musolaka bɛ ka kuma min fɔ san 1993 a ka sénatoriya kuma olu y'a yira k'a fɔ olu bɛ musolaka dɔn wa don si da kelen musolaka dama maga la olu dɔw ye k'a fɔ Joe Biden ye nin da kan sɛgɛrɛ k'olu m'a mɛn u m'a ye
Joe Biden bilama hali n'o y'a sɔrɔ la muɲuku maɲakaw bɛɛ lajɛlen jɔra ka sabu kɛ coronavirus bana ye a b'a ka so a bɛ to ka jaw ta k'olu bila janko mankutu bɛ se ka bonya a da fɛ ka sabu kɛ Joe Biden y'a yira k'a fɔ a bɛna musolaka dɔ de ta k'o kɛ a ka dangan ye n'a kɛra jamana ɲɛmaa ye Ameriki jamana kɔnɔ o fana bɛna kɛ o siɲɛ fɔlɔ ye musolaka ka kɛ Ameriki jamana ɲɛmaa danga ye. Ameriki jamana kelen kɔnɔ Californiaw fɛ olu nisɔngoya bɛ fanga kɔrɔ ko dɔ kɛra so kɔnɔ toli la jamana ɲɛmɔgɔw ka lajɛ olu ka se k'u yɛrɛ sɔrɔ kɛnɛ ma maa ba yirikaden bɔra ka jira k'a fɔ u b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ walikelen u bɛ marabolo min kɔnɔ o ɲɛmaa fɛ sariya min sigi bɛ u dala n'o kɛn bɛ k'u jagoya to soju la sariya ka wuli ka b'u dala Los Angeles, Chicago, New York nisɔngoyatamaw bɛ ninnu yɔrɔw bɛɛ lajɛlen la ka sabu kɛ ko in tɛ ka bɛn u ma kɛnɛyako ta fan fɛ furako jateminɛjɛkulu min bɛ Amerikikaw fɛ Agence américaine du médicament o y'a yira k'a fɔ furakura min kunnafoni dira Donald Trump ma n'a fura kun dilala Ebola bana kɛlɛli de kama n'a sifilera coronavirus banabaatɔ dɔ la a yira k'a fɔ n'i kan ka kɛnɛya tile 15 kɔnɔ a ka ca la i bɛ sɔn ka kɛnɛya tile 11 n'u k'a fura ma ko remdesivir k'a ka kɛ banabaatɔ gwɛlɛnw na o y'o yamaruya di wa Faransi jamana yɛrɛ n'a ma ɲa ko kami b'a ɲɛmaa tɔ filɛ Ameriki jamana kɛlen k'i da se remdesivir in ma Faransi jamana bi bɛ k'a kɛ a ka coronavirus banabaatɔw la Ameriki jamana maa ba 65 ɲɔgɔnna de fara coronavirus bana fɛ a ka jamana de faale ka ca ni jamana tɔ bɛɛ ta ye. O de fana bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu labɛnna kunnafoni diso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni kuma ye aw ni ce a ka ɲamadalu la a k'an bɛn waati wɛrɛ natɔ.